أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم يلا تنوكا ولي من دونك صل على ربك محمد دوانا سودين سنو أنا كصحابة كرنجرلون أني ما من تقولوا لني baraj mankeli fokase don laba mala kanena obela jelenyola o ko famba fon fulkan min damne kishi a chamanche hine alabanye barkay badin tebe shirfla la jeba maliko ka amba fo ko wale mando sanga ani wati bela jelena au kanye madalila bi wajuli kene konna na amba wala donia ka fo ambikati krengrale yana kati koko tomula ka be fevrier kaluma samba fla ani mugani woro la dado sangosa amfana karamo as-sayyid sharif usman madan haydarade an karamo as-sayyid sharif ahmed jan haydarabi kati tourne minke ala sunanyina o lada la klena wele blala al-islamo ye wele jabi ka bo fanchama fe ka kati koko tomo segere bara unundona ni wuduhu karamo la kawkal la siliye krengrale yana an karamo ustaz salifu traore misra lola angaje angay madofe wala na shina kabeni juma klebelenye ci san kalo flana lam o kile muga ani wolofla sigatena san bafla lam ani muga ni woro chedo kabe sungolo kalo kile tanama siga nyeche shunai ashutani kile nai ci ala sona segu lam ani yonsoro kati koko tomona ci ote wodo kati koko tomo ani yonsoro olabi sigatola way here keneka nisoja keneka ci boya keneka lam ka wasoni yere ye keneka chedo anin kene miti allah akbar ala sona balmake no yi Amadou Diallo numéro 2 ci Shirifla Diallo allah akbar ale bola sisa ka kene yere kunfo ka sigi kunfo lam ka folla se dugutigiw ma ci ani lalimamu andi sego kambi sigatola way amba fo kaniti anci ambi folo lam ka dugaw de ken na baga yoro nya o kaka ala mi sona ka anyumana ci ala kan be nyuma segi amin ya rabbi sabla segu lam yoro jana mogo chama bade biya sigatola way mum boyoro kaja ci wajulu blalen ko fe lam mum mina klaka yoro jambaw tama ci kata basigi dawla sigatola way lami dugoke amboke ala ka bela jele nyuma se amin ya rabbi yorola amin o ko fe annana lam yanka hami mun to ana nin kene mboya kama lam nin kene barka kama kene nzigi kun kama ci an kana wuli fiyo fo an ga hamu ala ka bedla amin ya rabbi ala so degun me ma min kan lam ala ko ka degun wuli amin ya rabbi toro be fon fenga lam ala ko ka toro wuli amin ya rabbi isigla ni hami minye alla ka tani bakeme lam anya dele ala fe ala ka bedla amin ya rabbi ala so shina boya kama amin trawle ala ka an wasa amin ya rabbi ala kana malu lam amin ala kana labla amin ala kan labango nyumanti ama amin ya rabbi ala so ala kana nge yere yira lay amin ala kana nge yere boya lay amin ya rabbi ala so ala kan nge ala yere ni amin chenka amin nogo temina chedo amin ya rabbi ala so ala ko ke sirifu boya kama amin salli ala muhammad wa sali trawle alhamdulillah segu lam ame folo ka foli koro gere ci ka nyesi anga section kativili ma sigatola way
ce sont Kativili Nam. Kadamina à présent bala Aha. Noé Fasili Doumiayi Dumia. Anaka bureau d'embe Nam. Anaka comité temps ani flabe Nam. Oué tani saba Saba. Aho Aha. do farlaka Allah akbar. Ogma tani saba be Nam. ama befu Unakaka. Kaka tondem belajelen fu Sigato la way. Oué ni baraba min labe Aha. Sen dala fe min kan Siga. olu de sen bɔ a kan Sigate na way. ɲɛ kɛrɛ tigɛla fɛn min na Nam. olu de y'a filɛ ni ɲɛ Sigato la ɲuman way. a ɲinina ko fɛn min bɛ bali Aha. olu dɔ ko k'u to o se la Ti. a ti bali Allah akbar nyeche. n'o de ye mahabbatu ahlul baiti Allah akbar. alayhim salam Wasali. kira somɔgɔw kanu Aha. sen dala o min kan Nam. C-section Kativili ko k'u to nina Aha. olu bi sen bɔ a kan Sigate na way. u b'u se kɛ Echedo. an b'u fo san o san Nam. olu de bɛ kɛ nin baaraba in labɛn Chedo. ka jama fara ɲɔgɔn kan Chi. kun foyi t'a la Nam. ka na kira somɔgɔw bonya yira mɔgɔw la sen dala o min kan Allah akbar nyeche. an bɛ dugawu de kɛ Aha. a dɔrɔmɛ bɛ bɔ pɔsi o pɔsi la Nam. ala ka miliyari caman bila a nɔ Amin ya Rabbi. u y'a labɛn k'u to hakɛ min na Nam. ni kɔrɔta don ala ka dɔ fara o kɔrɔta kan Amin ya Rabbi. ni bonya don ala ka dɔ fara o bonya kan Amin ya Rabbi. u y'a kɛ section yɛrɛ min kɔnɔ Aha. ala ka section in taa ɲɛfɛ Amin ya Rabbi alaso. a kɛla coordination min kɔnɔ n'o ye coordination kati ye ala ka taa ɲɛfɛ Amin ya Rabbi. ce sont Kativili Naha. aw ni ce Ante. o kɔfɛ Nam. an bɛ foli lase an ka karamɔgɔw ma Aha. kɛrɛnkɛrɛn ma Nam. Kativili section conseil religieux Aha. ka fara a karamɔgɔ wajulukɛlaw bɛɛ lajɛlen kan Chi. an bɛ foli lase u ma Unaka. Muhamadu Jara Nam. ne yɛrɛ denkɛ Olahi. Ana branche. ka fara Amadu Jalo kan Chi. numéro 2 Allah. Sifila Jalo Nam. olu de conseil religieux ye bureau kɔnɔ Chedo sigato la. ni olu de ka diɲɛ ye Nam. an bɛ tabali la yan Ah, sigate na de. u ka majigi an'u ka sabali Chi. an'u ka dilali Nam. o de ye gerebukɛnin sigi tabali la yan bi Chedo. et puis u y'a kɛ kɛcogo min na Nam. i yɛrɛ b'a ye u mago bɛ bɛn de la Aha. u mago bɛ ɲɛtaga de la Tiɲɛ don. u mago bɛ an karamɔgɔ ka laɲini de la u ka sabati Chi. Allah akbar. u ye wajulukɛla fila bɔ diyon Aha. Ustaz Idris Kulubali Na. juma tɛmɛnen ale de ye wajulu kɛ Chedo. ka wajulukɛla fila bɔ Kamila section kɔnɔ Na. ne de b'a la bi Na. juma nata an karamɔgɔ Ustaz Mohamed Sankare o de bɛ o la Allah akbar. min bɛ da o kan o ye diyon shayiru ye Na. Ustaz Ibrahim Keita Allah akbar. o kɔrɔ ye section fila Na. u y'olu de ta ka olu karamɔgɔw ta k'u wasa de olu la ɲina Chi. sirifu ka naani na Allah akbar. an b'u fo Unakaka. ka kati karamɔgɔ a wajulukɛlaw bɛɛ fo Na. Ustazo Amadu Jalo Nam. numéro 1 Chedo. a bɛ tabali la yan an b'a fo Bele bele. kama fili Allah akbar. ka fara an ka seko rayisu kan Aha. ale ta kɛla fugula fila ye Chedo. an b'a fo Kativili karamɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la Chedo. ka fara Ustazo Aluseni Kulibali kan Na. an ka Kativili karamɔgɔ wajulukɛlaw Aha. El Haj Docteur Kalifa Kulibali an ka professeur Chedo. Abe jamana ko fe. a bɛ jamana kɔ kan nin wagati in na Unakana. Segu Koti Chedo sigata la de. ala ka segin n'a ɲuman ye Amin ya Rabbi. an b'u fo Unakaka. an bɛ Kati karamɔgɔ bɛɛ fo olu mun sɔnna k'u majigi k'u sabali ka Nam. nin place in di an Allah ma akbar. an bɛ foli kɛ Wudu Kati tɔgɔ la Chi. an b'an ka karamɔgɔ bɛɛ fo Unakaka. Kati Wudu karamɔgɔ bɛɛ Na. association 7 Aha. comité 46 Nam.
karamɔgɔ fɛn ma kɔnɔ wajulu kɛla la ani walanda karamɔgɔ dilala ani imamu la ka fara madrasa karamɔgɔ kan an b'a bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan yan o la Segu sigida alimamu an tɛ ɲinɛ a kɔ an b'a fo ne hakili la Jalo y'a ka foli kɛ an bɛ foli k'a la an tɛ ɲinɛ an baw kɔ diinɛtigiw kɔni an baw an bɛ aw fo aw de ye diinɛ tigi ye silamɛya diinɛ tigi a ma fɔlɔ de ye aw ye silamɛya diinɛ nanen Jibrila kɛlen k'a di an kuntigi Muhamadu ma ma fɔlɔ mun dola o la a la o ye an ba Kadija ye an baw wallahi aw de ye diinɛ in tigi ye diinɛ in ma yiriwa yɔrɔ si la fɔ an baw n'i y'a daminɛ n'u y'u sen don a la da la ko a bɛ taa ɲɛfɛ n'u y'u sen bɔ a la a bɛ bin an baw aw ni ce o de la su in na kado ba bɛ n bolo ka di aw ma kado ba kado min n'a y'a minɛ a bɛ se a se yɔrɔ la an baw kɔni an y'u sɛbɛkɔrɔ fo an nisɔndiyala aw ni ce ala k'aw sara ala k'aw sara kuma caman kumakɛlaw b'a fɔ ko belebelew de bɔra an baw la an baw o ye tiɲɛ belebelew de bɔra aw la nka muɲu ni sabali o de ye belebelew bɔ aw la n'o tɛ n'i ko belebele i bɛ tila k'a fɔ ko n jɛnini n'i ko dilanlikɛla i bɛ tila k'a fɔ ko tiɲɛnikɛla n'i ko ɲuman i bɛ tila k'a fɔ ko juguman a bɛɛ bɔra jɔnni na an baw belebele bɔr'u la min ye dilanlikɛla ye mais tiɲɛnikɛla ba in kun o fana bɔr'u la dɛ o ɲuman ye min ye sabali ani muɲu ani ka ko to cɛw ta la an baw o de bɛ diɲɛ ani lahara nɔgɔya ni aw ye an bɛ dugawu k'aw ye ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ jana mɔgɔw la ka bɛɛ lajɛlen don kiramantɔya la Segu n'i ye nin kɛnɛ in lajɛ i bɛ nisɔndiya sabula ne yɛrɛ ka imamu filɛ n kɛrɛfɛ imamu Sidi Sanogo ne ni ale anw de bi jamiyatu ansar dinil islami ka misiri min bɛ Kati yan ne ni ale de bɛ a kutiba kɛ imamu Sidi Sanogo depi ni sɛrifu ka nani kuma fɔla ye ɲinan a ko ma Ustaz ni ma dɛsɛ ɲinan ta bɛɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'ale de filɛ ɲɔgɔn fɛ yan an b'a fo ka dugawu k'a ye ka Sanogo cɛ don ala ka n'a dɛmɛ ala ka n'a wasa o la kira somɔgɔw olu kanu o de y'an fara ɲɔgɔn kan yan sen dala min kan ala ko kuranɛ kɔnɔ kira somɔgɔw ka hakɛ la a ko n tɛ sara ɲini aw fɛ kira ka kiraya sara la fiyewu fo a ka kɛ kira somɔgɔw fɛ o sira kan nin ye kuranɛ haya de ye anw bɛ ka boli kira ka sunan caman nɔfɛ ko kira ye nin kɛ a ka fini don cogo a kɛ cogoya mais nin ye wajibi de ye kuranɛ kɔnɔ ko ka kɛ kira somɔgɔw fɛ sen dala o de kan sen dala o min kan k'a sɔrɔ kuranɛ haya don a jɛlen tafsirul mufassirunw olu kumana kan bil haqqi sarahatan mais a bilala kɔfɛ dɔnnibaga baw kumana kan mais a bilala kɔfɛ i b'a fɔ k'a ma fɔ alors que ni ye imam ibn Abbas lajɛ
Ibn Abbas ale kumana ni yɔrɔ in kan Abbas ko arada Allah ta'ala an yakula ala lisani nabiyhi sallallahu alayhi wa sallam la as'alukum alayhi ajran illa an tawaddu qarabati wa ahla bayti Ibn Abbas a kumana a ka tafsiri la ni yɔrɔ in na tafsiri min bɛ wele ko Kurtubi tafsir Kurtubi an ka dɔnnibagabaw bi o dɔn mun ko k'u bɔla jamiya baw la mun ko k'u bɔla larabu jamana baw la mun ko k'u kalalenba don olu bɛ Kurtubi dɔn tafsir Kurtubi min bɛ o de kɔnɔ ko kira somɔgɔw kanuni k'o ye wajibi de ye an kan ma sara foyi ɲini kiraya la fo a ka kɛ n somɔgɔw fɛ mais sen da la kan a kɛla komi a tɛ kuranɛ kɔnɔ a kɛla i n'a fɔ hadisi dɔ y'i fudu sɔrɔ kuranɛ haya de don mais k'a ye ko kun ye min ye wulikajɔ kun de ye en tant que ka kɛ to kira somɔgɔw nɔfɛ mago bɛ min na yɛrɛsagokɛla silamɛya kɔnɔ o tɛ sɔrɔ en tant que kira somɔgɔw nɔfɛ tɔ tugu la ka silamɛya kɛ yɛrɛsagokɛla o bi jɔ tiɲɛnikɛla ti o fɛ sen da la nin de kan fɔ kunu mais alors que kuranɛ haya jɛlen don tafsiri jɛlenw na nɔgɔ tɛ min na o de la anw y'a kanu bi ka an baden silamɛw aw mun ko aw bɛ kira somɔgɔw fɛ ni o de ye an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ yan an y'a kanu kira somɔgɔw kanu a bɛ nafa min lase jɔn ma kira somɔgɔw kanu a bɛ kɛ sababu ye ka e yɛrɛ sama ka bɔ ala kota min na an y'a kanu ka su na walanda sigi o kan ka e ye kira somɔgɔ kanu na kira somɔgɔw kanu ni de balila pour que k'i to a kan silamɛya tiɲɛ lakika kira somɔgɔw kanu na olu bi o de kɛ a tiɲɛ kan o de kosɔn maa min b'a fɛ ka silamɛya ɲami fɔ kunu fɔ bi o ye kira somɔgɔw kanu ni o y'o de bali ka sen da o kan mais siran bɛ ka k'a ye de ko n'an kɛla kira somɔgɔw fɛ an mago b'a la ka silamɛya kɛ yɛrɛsagokɛ min na o ti ɲɛ k'an to kira somɔgɔw kɔ an tɛ se k'a kɛ nafigiya kan an bɛna k'a tiɲɛ kan mais e min ko k'e b'u fɛ tiɲɛ na mais munna hali sisan e ma tile ban segu a mɔgɔ o de la su in na e bɛna faamu k'a ye ko e bɛ kira somɔgɔw fɛ ka tila ka kɛ ala sɔsɔla ye nkalon don e t'u fɛ e bɛ k'a fɔ i da la a t'i dusukun na kira somɔgɔw kanu ala de ko a ka kuranɛ kɔnɔ ni ala yɛrɛ de y'a laɲini ka kira somɔgɔw sanuya ka bɔ jurumuw ma ka bɔ alakotaw ma ka bɔ alasɔsaw ma ka bɔ kɔnkow ma ka bɔ nɔgɔw ma Badawi ko a ko irijizo min fɔla yan ko ɛzanbu ɛlimudannisu lil irdi jurumu min bɛ kɛ sababu ye ka farikolo nɔgɔ ka joli nɔgɔ ka joli tiɲɛ ko ala ko bɛ irijizo ma o de la a ko وذكر بأن مراد بالتطهير في الآيات التطهير من المعاصي akoy ka do tatihiru min folani ayen kono ko layni de tatihiru min al maasi ka ansanuya ka bo ala re sosolima Allah ko ka ansanuya ka bo ala sosolima o de la ngima an baw an faw mama e de ko e kira somɔgɔw kanu b'a ye pour que e ka nafa sɔrɔ fo a ka wajibiya e kan e ka siran ala sɔsɔ ɲɛ ala kota fo i de ka siran o ɲɛ mais e de ko ne ye kiraw somɔgɔw kanu b'a ye ne ye silamɛ ye ala sɔsɔ ko e bɛ k'a kɛ dogo la maaw ti yɔrɔ min na
efrele mi ka ala soso maw tero mina mais ali sisan togo do e la ko ne kira somogo kanu ba ye galo mi da ko wallahi etay sabula ko aya la yini de ko ka kira somogo sanuya o kuma ni ma min kelu fe o kanu kama ala be e yere sanuya ka bo ala soso ma ni kala kira somogo fe kira somogo kanu kama ala be e yere sanuya ka bo ala soso ma odela rasul alayhi salatu wasalam aba fanyana ko ana wa ahlul baiti shajaratun fi jannati wa ahsanuha fi dunya faman sha'a ittaqaza ila rabbihi sabilan ya ala kira alayhi salatu wasalam ya ka makanyi min kɛla kira somɔgɔw fɛ ka tila k'e kɛ ala sɔsɔla ye k'e kɛ jurumu ko dɔ kɛbaa ye dogo la maaw damila kɛnɛ kan i ye ala sɔsɔla ye tiɲɛ tɛ kira somɔgɔw kanu b'i da la tiɲɛ tɛ sabula ala kira alayhi salatu wasalam a ko ne kira nin somɔgɔw anw ye jirisun de ye jirisun min bɛ alijinɛ kɔnɔ a sun bɛ alijinɛ kɔnɔ a bolow bɛ diɲɛ kɔnɔ yan mɔgɔ min ye a bolow minɛ ko o bɛ kɛ sira ye ka se Alahu subhanahu wa ta'ala ma fɔ alijinɛ kɔnɔ ɔ a bolo o tɛ kira somɔgɔw kanu ye e de ko e bɛ kira somɔgɔw fɛ n'a fɔla an ka bɔ kira somɔgɔw bɛ na e bɛ bɔ i bɛ yɔrɔ janbaw taama i bɛ na kira somɔgɔw kanu na mais kira somɔgɔw kanu sariti min b'a la o de ye e yɛrɛ k'i janto i yɛrɛ la dogo la ani bange la i k'i jija ala sɔsɔ ko dɔ kana sɔrɔ e jogo la fo ka sɔrɔ i y'o bila mais ne m'o bila kira ka hadisa in e kɔni t'a la sabula kira alayhi salatu wasalam a ko ale n'a somɔgɔw de ye yirisun dɔ ye min bɛ alijinɛ kɔnɔ a bolow de bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min ye a bolo ninnu minɛ ko e bɛ kɛ siratigɛ y'i bolo fɔ alijinɛ kɔnɔ e bɛ se ka kira somɔgɔw kanu ka tila ka kɛ yɛrɛ sagokɛla ye wa la o tɛ se ka kɛ o la rasulu alayhi salatu wasalam a ko dolo o ye garanti ye kabakolo la sankolo la cogo min na ko i k'a dɔn ale somɔgɔw fɛnɛ ye danaya de ye hakili sigi don ale mandon kan o kɔrɔ ye maa mun tugula u la k'u lamɛn ka baara kɛ n'u ka hakilila ye siga foyi t'a la hakili sigi b'i ka ko la kira alayhi salatu wasalam a ma dan o ma ako inama masalu ahli baiti fikum ke masalu safinati nuhi man arqabaha naja wa man taqallafa anha gharaqa sego ne mago de b'a la kira somɔgɔ kanu ani ala sɔsɔ de ti taa kira somɔgɔ kanu ani jogo kolonya de ti taa kira somɔgɔ kanu ani nɔgɔ de ti taa dusukun na f'a ka sɔrɔ o bɔlen don n'i y'a ye e ko e bɛ kira somɔgɔw fɛ nɔgɔ bɛ yen jogo kolonya bɛ yen nkalon don tiɲɛ tɛ kumakan mun bɛ se k'o sɛbɛntiya kira kumakan mun bɛ se k'o sɛbɛntiya n b'a la k'o de d'i ma tan dalu la a jɛlen nɔgɔ tɛ min na min tɛ se ka sɔsɔ nin ye kira ka kumakan ye kisi nɛmɛ b'a kan a ko i k'a dɔn inama masalu ahli baiti ko i k'a dɔn ne somɔgɔw misaliya fikum aw la kɛ masal safinati nuhi a bɛ komi n'a fɔ nuhi ka kunu man arakabaha naja ni mɔgɔ min dola kɔnɔ i kisi la wa man takallafa anha gharaqa mɔgɔ min y'a fɔfɔ ɲɔgɔnya ka bɔ a kɔnɔ k'i k'a dɔn i tola ba dunna o la nin ye kira somɔgɔw nɔfɛ tɛ tugu n'i b'a la i tɛ se ka kɛ filibanci ye n'i bɛ kira somɔgɔw kɔ tiɲɛ kan e tɛ se ka kɛ janfanci ye e tɛ se ka kɛ jogokolon ye e tɛ se ka kɛ jurumu dɔ kɛbaa ye min dogolen don maaw t'a kalama n'i tɛ k'a bila kira somɔgɔ kanu a bɛ nafa 7 de lase a kɛbaga ma min y'a kɛ a tiɲɛ kan kira somɔgɔ kanu
nafa wolonfula a b'o de lase a kɛbaa ma min y'a kɛ a tiɲɛ kan min y'a ka tiɲɛ kan Segu fɛn dɔ de bɛ yen fo que an ka kuma o de kan anw tɛ boli sɔnnaw ye tuguni anw tɛ jinɛ sɔnnaw ye tuguni an tɛ u ka dango sɔnbaw ye tuguni yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman anw y'o bila a mɛnna anw bɛ jumɛn na silamɛya n'anw bɛ silamɛya la silamɛya sariya ko min f'anw k'o de dɔn ka baara kɛ ni o de ye o kuma dɔw la n'an y'a dɔn n'an ma baara kɛ n'a ye o kɔrɔ ye anw y'an tɔgɔ présenter silamɛya la ani min m'an dusukun na tiɲɛ tɛ ni de y'an sɛgɛn ni de y'an sɛgɛn fɛn min kɛlen bɛ ka an sɛgɛn nin yɔrɔ in na o de ye nin ye mais an bɛna bi Umar bun Khattab radiyallahu anhu Umar ye fɛn dɔ fɔ an bɛna essayer ka ɲɛfɔli dɔɔni kɛ o kan e ni ne bɛna ye yɛrɛ malasa ni jurumu kɛli e bɛna ye galon don wallahi kitabu dɔ bɛ yen ko Samir al-Wa'izi n'i y'ale kɔnɔna lajɛ Umar bi kuma in Umar bi kuma cogo di a ko la yaghurrannakum qawlu Allahi ta'ala a ko aw kana sɔn fiyewu Ala ka kumakan dɔ bɛ yen aw kana sɔn o kumakan in kɛ aw malasa a k'aw nɛgɛ o kumakan jumɛn ye a ko man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bi sayyi'ati fala yujza illa mislaha suratul an'am Omar ko an kana sɔn sabula fɛn dɔ de kɛlen don ka anw sɛgɛn bi wa fɛn dɔ kɛlen bɛ ka anw dusukun malasa ka anw nɛgɛ ka anw don jurumu kɛli la ka tila k'an jigi da Ala ka yafa kan i bɛ anw ye bi kɛnɛ kan ko an ka ɲi mais dogo la jogokolo min bɛ an na a tɛ se ka yira kɛnɛ kan Umar ko an kana sɔn k'an yɛrɛ malasa dɛ k'a fɔ ko ni maa min ye ɲuman kelen kɛ o bɛ sara ni ɲuman 10 ye n'i ye ɲuman kelen kɛ a bɛ sara ni a ɲɔgɔnna ɲuman 10 ye komi n'i ye juguman kelen kɛ k'o bɛ sara n'o juguman kelen ye ko nin kuranɛ haya in an kana sɔn nin k'an malasa dɛ k'an bila ka jurumu kɛ dɛ ko sabula jurumu yɛrɛ kɛli ko i k'a dɔn n'i ye jurumu kelen kɛ o kelen dɛ ko jugu 10 bɛ tugu o la jogo mun ye jogo jugu ye n'a bi adamaden jasi n'a bi ta tiɲɛ a bɛ halaki jurumu den kelen ko jurumu kelen kɛli kɔlɔlɔ 10 bɛ a la ne ko ni maa min ye ne y'i jigi da kan maa mana ɲuman kelen kɛ o ye ɲuman 10 ye baraji kelen o ye ɲuman 10 ye juguman kelen o bɛ sara ni juguman kelen ye ne y'i yɛrɛ malasa o la ko juguman yɛrɛ kelen jurumu kelen kɛli dɛ o bɛ na ni kɔlɔlɔ 10 ye ko f'i ka hakili to o la o de la hadisa dɔ bɛ yen o ka di cɛnnikɛla ye kosɛbɛ hadisa dɔ bɛ yen Segu o ka di cɛnnikɛla ye hadisa jumɛn don ko n'i ye ɲuman kɛ ko n'i ye juguman kɛ i ka ɲuman tugu a la ko a b'a jɔsi nin ka d'u ye dɛ n'i ye juguman kɛ ko i ka ɲuman tugu juguman na ko o bɛ o jɔsi o ma faamu koyi a ka d'u ye mais o ma faamu dɛ o kɔrɔ ye sanni e ka Ala ko faamu sanni e ka bɔ sitana bolo sanni e dusukun ka kunnadiya sɔrɔ juguman kɔrɔ mun kɛla i fɛ o kuma i tubilen kɔfɛ k'i ɲɛsin Ala ma e k'i jija sa e kɛlɛ juguman wɛrɛ kɛ bilen
kana sɔn ka juguman wɛrɛ kɛ bilen o tuma kɔrɔlen mun bɛ yen ka sɔrɔ i bɛ ka nimisa i b'a la ka ɲumanyaw kɛ juguman wɛrɛ ti ka kɛ ko ala b'i ka kɔrɔlen ninnu yafa a kɔrɔ de ye nin ye mais Umaru ko cogo di k'an kana yɛrɛ malasa dɛ a ko n'i ye jurumu kelen kɛ kɔlɔlɔ tan min b'a la a ko a fɔlɔ farihu iblisa la'anahullah n'i ye jurumu kelen kɛ dɔrɔn sitana bɛ nisɔndiya sitana b'a fɔ nin ko k'ale y'a yɛrɛ di ala ma nin ko k'ale bɛ seli ala ye nin ko ale bɛ sun ala ye nin ko ale ye ala jɔn ye a n zela la koyi n y'a nɛgɛ a ye nkalon tigɛ wa n bɛna nɛgɛ a bɛna maaw bila ɲɔgɔn na n bɛ tila k'a nɛgɛ a bɛ sonyɛni kɛ n bɛ tila k'a nɛgɛ a bɛ jɛnɛya kɛ sabula a sela k'i nɛgɛ i ye jurumu kelen kɛ a bɛ nisɔndiya ko en tant que n sela k'a nɛgɛ ka jurumu kelen kɛ a jala gɛlɛyala ka ala faama kota jurumu kelen a ma sira a ma yira sitana bɛ nisɔndiya ko min nin sɔrɔ a bɛ tila ka tɔw kɛ ko la jurumu kelen dɔrɔn i k'a dɔn ko sitana bɛ nisɔndiya hali yɔrɔ in an b'an kan sama silamɛw ma muminiw ma k'a ye e ye jurumu dɔ kɛ e ma siran i ja ma tigɛ i ma yira ko i k'a dɔn sitana sela i la o de y'ale nisɔndiya ko ye a ko jurumu kelen kɔlɔlɔ filanan tuba idu minal jannati n'i tugu ka jurumu kelen kɛ k'a b'i yɔrɔ de majanya ka bɔ alijinɛ la ni ni alijinɛ tun bɛ ka surunya jurumu kelen a b'i yɔrɔ majanya ka bɔ a la jurumu den kelen a b'i yɔrɔ majanya ka bɔ alijinɛ la o de la n y'a f'i ɲɛna kira somɔgɔw kanu na maa min y'a kɛ a tiɲɛ kan k'a kɔrɔ dɔn k'a k'a hakika kan siga foyi t'a la ale tɛ kɛ ala sɔsɔla ye ala jɔn dɔ tun bɛ yen a bɛ bɔ misira ala jɔn in u b'a fɔ a ma ko nɛgɛbaarakɛla ne hakili la anw fɛ yan an b'a dɔn min ye ka caya o ye numuw ye nɛgɛbaarakɛla an b'a dɔn min na ka caya o ye numuw ye ni alajɔnba in ni tun bɛ misira n'a b'a ka nɛgɛbaara kɛ mariton tɛ k'a bolo balazi tɛ k'a bolo balazi de ni nɛgɛ kalayala i bɛ min kɛ ka nɛgɛ bilelen ta ka sɔrɔ k'a da kulan kan ka mariton kɛ k'a gosi ko pɛnsi hakili la dɔw bɛ pɛnsi dɔw ka tɛmɛ balazi kan ale b'a ka numuya baara kɛ balazi t'a bolo pɛnsi t'a bolo a bɛ nɛgɛ don tasuma na n'a bilela k'a bilen a b'a bɔ n'a bolo ye a b'a gosi i ka dɔn alajɔn dɔ de ye ale sɔrɔ o la alajɔn in ko a ma a ko n b'a ɲini i fɛ e ye ala ka maa ɲuman ye koyi e ye ala ka jɔn ɲuman ye koyi i bɛ se ka ɲɛ n ma wa ka nin gindo fɔ n yɛrɛ n ka se ka nin ɲɔgɔn kɛ wa tumana min na ni nin fɔla nɛgɛbaarakɛla in ye a ye kasi daminɛ a tora ka kasi alajɔn ko a kɛra cogo di a kasi la a ko ne ka nin nɛgɛ bɔ in ka nɛgɛ minɛ n bolo la ni y'a kisa langale i ɲɛ a kisa ka jan koyi a ko kuma a kɛra cogo di a ko don dɔ la ne sigilen bɛ n ka bitigida la n ka magasin da la muso dɔ nana ne ma muso in dacogo cɛ ka ɲi kosɛbɛ n ma deli k'a dacogo ɲɔgɔnna cɛ ni ye muso in yelen ne fɛ ne dusukun fitinɛla ka k'a kan muso ko ne ma a ko i bɛ sɔn k'a kɛ ala ɲɛden wa ka ne sɔn wa n mago bɛ ala ka dɛmɛ la
December Tobenko. Ako musoma. Ako fona mita nega sogono. Mita ison. Afamuna. Lahoko. Yoro de la. Ala jo mi ka langeli. Chay mi ka langala la jo ko ale ni fo mi ke. Ako muso yi nyebo ale la. Ay wogati ke. Muso intala. Atala kabo alema me sanga kofe akela ka segi kana tugu. Anani ko chogodi. Wala. Ako ka don ne mako ani nga dessin o de nzegi kana imatuguni. Mba nyini feten son ala kama. Mako bi ka sona. Ako muso ima. Ako ne mi ngoni vin ni bi son oma. Ne bi son. Ni mi vin na amita ne ka sokono. Ni bi son oma mi son. Ako muso yi kun frifri. Ayi kun jan. A deselin muso jena nayi. Ala jo muso yi kwa. Mais ako chema komba nyini fe mbola ka ndeun to degun mina kongo ni manimanto komina ani toro mina mba nyini fe nibiso kanso ngata ndeun bo kongo ni degun na folo milayu di mamena Slame manadi abada. Sebu Lahoko. nega barakela ko ni vole ka le sona ka landu dama ka son aka landu kama ale a son atala sokono kata a deun ka tu domini folo ka soro kanna annane alema ko ale na tala ayre ka sokono ale ka sokono o dale sokono ko udona ale ka sokono mega ale datu ako ala jomuso nyale nyininga ko yeda intugu kun meni kam ako mega tugu mogo de kam mogo kanana aye Jabbaru Allahu akbar ala jon kama masira ala yi atesino atebi be sira masira mogo daba manye be sira mogo nye sira mogo nye mem ala minye mauda masira onye amasira onye ako kale ko musoma ko ala bi yafa awo ko ni yake ala la abi yafa ale o fo musoma o bla so فالحمد لله رب العالمين نتما دلا أنفنا كرم السيد الشريف عثمان مدن حيدر دي أنكرم السيد الشريف أحمد تجان حيدر دونا كنا كنو أدونين كوني كنا سنوين كنا الإسلام ولا كافو نيني سجان فرفوني أري الإسلام جمافو نيني سجان فرفون بلا جليني أسباتيلين كو أسيجرو لا كورفو دلا ما باويلي لوما أني توني مغوما ويداكونا فلامون لاسي والي جمان دون كوني فولي كوني دو يني كونا ميسرالو لا أنجي أنغاني مدوفي koko tomodu kutiki tukola miye berte ka chidendo ananga alemami noye turela kawi ka chidendo ka doni dara ngana kana jorofa kenengaya jalo mbi folike ka barkada ka yarbi matiyani ka sa umra ambi alhamdulillah me ala foka barkada amese ika foka barkada yarbi ma mimu na tosoro la kana fege kutaro ame duwa de ke yarbi ma ay sigi mingaya la ka karti ere mo herai la ka dugu mo herai la ka jamana mo herai siba men buya kam sumali barka kam qur'ani era buya ko so ci sallallahu muhammad jallo ni ya anjole ya ambe folike am tardir cheda muso bey jahannama aslana fisirwale nya kulubali bien jallo bien anye am sarla sorul de nofe anya la soro chodi ba jara bana domi ne ya do ka fo amsari chew ko dimi fra bu bolo nyaadi mi fra tu bolo parce que hadama de me nyaadi mi fra de keka mogola mais ko dimi fra tu bolo ba jara bana domi a bana samia de fe amsari bana kila o chena muso a ba barkadi ka ba jara ka suko ka ke hele an bolo ne niso diara o don ka tla ka niso dia fra niso dia kan dem se dum nu sigile feni amatian
Amatian Shirifu Day Kabako ni den wolo ni kira mo nyuai ni den ma ki kota ni kama nyuai ma dafa ni den wolo ni na folo nje wallahi ni den wolo na manya ima den wolo I kotila chikoroba ya foya ko duaude abe duaude ndo wa duga jome duga suya nyana joye duga suya nyana bamananga bebe kuma Abdurrahmani I duga de duga masakoro ala de ito sanfe aba basutura shia de anafikia ka ko duga ma ko masa Suleiman ko duga te barake duga ko de shika barake mba ni mfadi ako eske ala kana mo nya da duga shuga ya rabbi o duga de ne sigilen fleni Haidara ibora duaula ya soro ifala ka soro ibala fali dete ke fo yini tanigelate atato doni anato doni ala mi koyi ala ike Haidara ibora Haidara mina aw ya do kati teremba de kaya bananju koroi anya Haidara doni nyamakala ka gelen nyamakala mogo kani kumbiri ima kunkorotale kabi ala ku da mu kumbiri nyamakala remanga kumayro bela abarka ye abarka kuna wolola demsanu ay do wini ay barka yini ametiyan fleni ana dogonu u kan nyomina Haidara ko akanya bamra de akanya ijija de Haidara ikuru de basta de ijija basamo de Haidara I Haidara anti da bega kene gande aw ya nyamakala mi anti da mo deli ametu horonde ko nyamakala ka gelene abarga me go kuma na alhamdulillah rabbil alamin wala mi ala fawqa ala tanu qala barakata kasolli davuna so herama qanodi ahmad al-bashir muhammad al-mustafa sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam wala shina anfa no yanga almami Sayyidina Umar Haidara aye ambla kana wangana ambalmake no Sharif Ahmad Tijani Haidara de Haidara fajigi fade Haidara bajigi fade Haidara faso jigi wasade Haidara duwade nga alimami I Haidara duwade nga ambassadeur I Haidara Sharif Ahmad Tijani Haidara nima dondora foko shamsulu shumushi nima nishido afoko nuru nima nishido afoko nuru lahi nima nishido afoko nurul muhammadiya nima nishido afoko fasihul lisani nima nishido afoko makhsusu bil izi nima nishido afoko makhsusu bil majidi nima nishido afoko makhsusu bil sharafi fahimul fahama bahauddin kemaluddin nasiril haqi bil haqi miftahul janna miftahur rahma muhilil baya السيد الشريف أحمد تجاني هيدرا تجاني كوكي بسم الله كوي بولي كسو كي ناني كسو نمي ميكا كمايلا بي نبي دودون إلا نفل بونيو بونيو كونو بي على بركة لا تجاني ما فمو إيكا بونيو نيرا فاسو نوي منوي ngam soroba fatula afodo ebi anga nyumando barkada Sherifu yo wale mingena na hali shini alo do an nyongo soro korogo nyensi do ni ngulila maso ma me akoro mmalo ale do ama ala yini bonye mbedi Sharif Ahmad Tijani Haidara ma kani jore mbedi ama nga min kabako ya naka kabako be wodi yaka yere majingi billahi la ilaha illa huwa ne Sherifu wele wo Sherifu ngo anga musoroba ala yaka kalfa min Allah akondo ko ka kala bara yako Allahu akbar ngo Sherifu nyakanu mba fe kana inya da musoroba kaburu ka ziara ke kafu onake nema yi musoroba ma wasoro musoroba era ka Sherifu chuko bichuko amna neni ala go sheria Sherifu ko bashi fo itala Sherifu tala nonongo kata musoroba kaburu la kata ziara ke amada uma abi bod watimina asela mobile koro ayemo obla kana wele ko nga segin kana nsegina kana chokoroba dogo ke be billahi la lazim aya bulo da ku ka warbo wadi ko ngadi chokoroba dogo ke Haidara de Haidara Sharif Ahmad Tijani Haidara am farala nyona kuroko sisa nya fiye kuma na ngo anga chokoroba nga mangene ale rabi kati yande aflan kere fe
suna nya fo ay ngi bisrala ay min don da ko nga fiye sherifu kika do ke ay farwa akun jugala wi wele ko nga segina na matama semeni kele ka kuruko ne ba le kere fe abi sherifu Ahmad Tidiane Haidara e ka do bi jabi wallahi hamin tugu de bina e ka keneka nu ka hami ubi bo uga hamin do bi jabi billahi la lazim no do shiri Haidara ne tafika kuma jaya wati kurun koso ka yini fendali ala ka ke here anima wa amba do akela here ne be katia biya ka cha semeni kele ne ma ka ba fini jago ko sanka bi Haidara ala ka waraba Haidara ala nana nyuma ala ka sigina be nyuma amme kene me ka ala ka do jabi bon ci sera ma anko adamadiyano ambe ala ka danfewe dina ko tara an fara minna an ka kirito an nyemo to wala ka foko ani ci aka boyela ayam boy ala ka boy ala ka ne kene nyuma nguli an nana mo nana hami ala ka nyaka dam ambe an ka sifu akaba to gudi haya amba fu aya sembo ayra ko kan nakatiya aka ke here an ga sigidama aka ke here an ga chima aka here malima netna kuma je ankle na here la la kan shi here la ambe bo kan na baga fu cheni muso demsani mo ko ba nga foli be bela jene fem mami na to soro ala kan o ke ko ta to soro amanga kara mo bela jene fu ame kerengere na ka ba madan defo Haidara Usman Sherifu Madani Haidara ame kena min kaya mbi ale sababu de do na le ta ante sigi kenen kaya amba fo kala ka manye ala ka nyere me ako ame amali tijani yere fo aka nalila ajara nye abenama kani leidu tigiya yara bi sanchama me ala bulala ko kanye ame duo kai ka duo nyina fe yara bi yane tomoe yae komte kurare amali tijani adaele komte nga takanye alaka komte alaka takanye alaka kati takanye aka duo ka musowe anandeun yara bi shijani kenen labangun malako dama abanya je ko na tuko me alaka kanye la haro tukola kasira tu tigere katan tigere okira mawadu bulu hakato ka soli alala Excellence Sheriff Ahmed Tidiane Haidara Ansaru abora yoro wo yoro sigidala kanumbaw mama be kenakaya abe salamu alaikum ka foli belebele di koko atite buguma anfle comité minani keren nyana no ye koko pleine extension e asigira 5 ans 2024 a kalo worona ka be o kile tama donc ala sansaba o ma dafa folo nga comité kurado nga na o ba kono coordination de kati au investissement au ben comité ngono section au secrétariat au clé ben comité ngolo zaga ko siraka ni comité force comité for coordination au ben comité naya kati coordination kono kati section de numéro 1 kati section kono kati sous-section de numéro 1 kati sous-section kono comité koko pleine extension de numéro 1 rapport de fleur kuma gansante rapport fleur haklina dila wari sarala comité tani comité inkaya rapport fleur ni min na sous-section luwali ni comité abi foli di kerengere nyana tondo ma kolobe kelaw mais minu hamiye comité aka sangoro tay ko juru kana to ala Sheriff Ahmed Tidiane Haidara salata ni comité ina ubaraka fi sisan anga chokoroba sigile fleur trésorier général de do ni kalo hakem minge banana ka chade mais anya chéri réunion ke yorola abitay sigide amita sigile soro document babulo papier babulo abala ka barake nan klala abi soro ka fa do mo ka anye languli adum bi soro ka nyama de ka lawuli ka denda ka tana yeso kono trésorier asigile fleur arna ko ola tonde be kanuba be naba be ani mogo ima yansoro nga yingani nyuma be ya ka befo ka be wale nyumando ala ka hera kanye ala ka mali basigi ala ka mali geleya ban
ala ka kati sangorata ya rabbi ala ka diɲɛ yɛrɛ de mina ka di Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara n'a bɔnnaw ma kira n'a so bonya kama salli ala rasul. An bi ala fo ala tano ka wale ɲuman dɔn ka barika da ka kɛɲɛ ni kɛnɛ sigili ye o la an ka président ba tɔgɔ la Fasili Dunbiya ka fara ka bureau kan ani comité 13 ka fara coordination section ani section kan an bi bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika bala bɛɛ ɲuman nana ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi o la an b'a siriya k'a fɔ sunkalo a nɔgɔyara anw bolo k'a diya ni an karamɔgɔ Cherif Ahmed Tidiane Haidara a ka tournée ye Kati yan o la Kati de ka di ni diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen sunkalo kɔnɔ sabula anw ye Cherifu sɔrɔ tournée la sunkalo juma bɛɛ lajɛlen kɔnɔ alhamdulillah anw b'a dɔn fana Cherif Ahmed Tidiane Haidara ka fara a dɔgɔw kan olu senɔ dara yɔrɔ o yɔrɔ ntamandigaw de don min tɛ bɔ ka ban fiyewu o la anw y'an ta daminɛ ka ban yɛrɛ o n'a bɔra yan fana fo san wɛrɛ ndama ye an b'a bɔ de an b'a tɔnɔ bɔ o la an b'a fɔ ko ala ni ce ala min sɔnna k'o kɛ anw ye o la hali bi ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada kuma ka ca waati tɛyara o la an b'a fɔ a ye ka bisimila o ɲuman nana ala k'o ɲuman segin o la tournée ala ka kɛ dayɛlɛni an ma mɔgɔ caman ye ni nata minɛ katikaw kɔni y'a sɔrɔ n'ala sɔnna fo bada bada ala k'a ɲa ka d'a ma wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin baden tebe Cherif la lajɛbaaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ma duman tigɛ aw la ni ala ye sigida wɛrɛ jira an na an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara de an karamɔgɔ Seydi Cherif Ahmed Tidiane Haidara laseliba min kɛ nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na aw bɛna o ɲamada Cherif la TV sanfɛ yan'o cɛ an b'a deli ala subhanahu wa ta'ala fɛ sini kɛnɛ bɛ ala bolo ala k'o di an karamɔgɔ ma Seydi Cherif Ahmed Tidiane Haidara ni ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye alil maqam Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara sini kɛnɛ bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma ala ka sigida wɛrɛ jira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Got